Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigilen no ACU 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun be yen nɔ n'o ɲɛsinnen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago be qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. aw minnu bɛ ka Joliba TV News ale lajɛ an balima cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔba an b'aw fo dantɛ foli min na aw minnu fana bɛ ka radio Joliba lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo dantɛ foli min na kunnafoni gafew lakali waati sera limanaw ladala jɛmukan don min bɛ sigi don o don min ye ntɛnɛn fo ka se juma ma ayiwa kibaruyaw kɔni mana sɛbɛn ka ban limanaw a diyagoyalen bɛ anw kan an ka ye nin kɛnɛ in kan ka se ka kibaruya ninnu lakale bamanankan na sabu bɛɛ lajɛlen bɛ bamanankan in mɛn ka daminɛ Kayi fo Kidali limanaw i mana bamanankan fɔ bɛɛ n'a i ka tata sɔrɔ a la o kuma ka kunnafoni di an ka bamanankan in na maa caman bɛ faamuya sɔrɔ o de ye nin kɛnɛ in sigikun ye kuma an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu fana bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la page Facebook ani an ka page YouTube an tɛ ɲinɛ o kɔ an b'a fɔ an ɲɛna aw danse limanaw gafew bɔra gafe caman bɔra bi minnu b'an bolo kɔrɔ yan u bɛ tali kɛ info matin ale bi yan Nouvelle Horizon bɛ yan min ye le soir de Bamako ale b'an bolo kɔrɔ yan min bɛ tali kɛ l'élite ale fana bi yan l'essor bi yan fo ka taa se le challenger limanaw an bɛna nin fasɛdi sɛbɛn ninnu lakale aw ka faamuya kama kuma na an b'a fɔ ɲɛna aw danse fasɛdi sɛbɛn min n'an k'a ma ko info matin limanaw a kumana a y'a jira k'a fɔ Mali ko an bɛ kɛlɛ la dɛ limanaw nin kuma in kɔni a ŋunuŋunukanw bɛ sen na maaw y'a fɔ nka kuma kɔni maa bɛ se k'a fɔ bi ayiwa kuma in bɔra ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ da kunun ko araba laadala ɲɔgɔnye min bɛ to ka kɛ minisiriw fɛ n'u k'a ma conseil des ministres limanaw octobre kalo tile 18 minisiriw ka laadala ɲɔgɔnye kunnafoni in bɔra ka bin o kɛnɛ de kan minisiri ɲɛmaa yɛrɛ docteur Choguel Kokala Mayiga limanaw ale de ye laseli in kɛ k'a fɔ Mali kɔni bɛ kɛlɛ kɔnɔ sa dɛ wa ko min bɛ jɛkulu min ni u k'a ma ko coordination des mouvements de l'Azawad ka taa se plateforme ma o bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔna la u k'a ma conseil national pour la réforme du secteur de la sécurité ko gouvernement kɛrɛfɛ sara min bɛ di u ma n'o ye indemnités ye ko a tigɛra sabu sema yɛrɛ de ye laseli kɛ ka kumaw fɔ k'a danganamaya k'a fɔ ko u ni Mali bɛ kɛlɛ la limanaw o dalu ye mun ye sema n'i y'a lajɛ don tɛmɛnenw la min ye Mali ka dagayɔrɔ minnu bɛ yen n'o b'an ka jamana kɔnɔna la yan finitigiw ka dagayɔrɔ ani yɔrɔ minnu bɛ yen ni MINUSMA bɛ ka olu bila n'a ka kan Mali finitigiw kan ka o yɔrɔw minɛ sema de y'a diyagoya yɛrɛ ka ko fɔ o yɔrɔw fana ka kɛ ale ta ye wa kɛlɛbagama tɛ kɛlɛbagama ye limanaw baara yɛrɛ ka gɛlɛya Mali finitigiw bolo sema ye o baaraw kɛ u y'o kunnafoniw yɛrɛ di o de la premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga kunun ale ye gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko sema ani plateforme o fana ye jɛkulu ye minnu bɛɛ lajɛlen y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na accord pour la paix et la réconciliation limanaw k'a jira k'a fɔ sara min bɛ yen n'u k'a ma ko prime ani indemnité min bɛ d'u ma k'a sɔrɔ nin u bɛ jɛkulu kɔnɔna la conseil national pour la réforme du secteur de la sécurité ko kɛrɛfɛ sara in a tigɛra fɔlɔ sabu dɔwɛrɛ tɛ u ni Mali bɛ kɛlɛ de la bi walasa nka ko jɛkulu wɛrɛ bɛ nin jɛkulu in kɔnɔna la n'u k'a ma ko mouvement de l'inclusivité o kɔni sen tɛ a la ani fana Mali yɛrɛ ka maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ nin jɛkulu in kɔnɔna la olu fana sen tɛ nin na limanaw hakilila jiginna n'i y'a lajɛ sariya de don sariya min bɛ yen ni a taara conseil national pour la réforme du secteur de la sécurité o ye an ka lakanako fan o fan bɛ jamana kɔnɔna la yan sariya dɔ de taara communiqué min ni o k'a ma ko décret numéro 2016 0401 PRM
juin kalo tile 9 san 2016 jamana ka nin jɛkulu in bila sen kan walasa Mali lakana ko fan o fan a ka se ka don bɛrɛ la min ye semaw ye plateforme ani mouvement de l'inclusivité olu bɛɛ lajɛlen bɛ a jɛkulu in kɔnɔ ka taa se gouvernement ma sara bɛ diw ma u ka se ka baara in kɛ nka ko limanaw e min bɛ yen ne bɛ ka kɛlɛbaga jamana ma yɔrɔ e to kun tɛ nin jɛkulu in kɔnɔ wala Choguel Kokala Mayiga ko sara min kɔni bɛ di u ma n'o ye sema ani plateforme ye sara in ko a tigɛra ka sababu kɛ n'i y'a lajɛ ko sema ni Mali kɔni tɛ ka bɛnko kuma tɛ ka fɔ bi sabu sema furadama fɛn o fɛn bɛ yen n'u b'o kɛ jamanaw hali u t'u sara jamana ɲɛmaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ n'u y'u bolonɔ bila o la u y'u fosi ka bɔ o bɛnkan sɛbɛn in na k'a fɔ olu sen tɛ a finman n'a jɛman foyi la o yɛrɛ la u ma saraŋanani kɛ u ma u sara Mali marabaaw la o la n'i y'a lajɛ premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ka nin kunnafoni min ni a dira limanaw n'i y'a lajɛ groupes armés minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na a jarala k'a fɔ min ye nin waati in na yɔrɔ u bɛ kɛlɛbagama la ka ɲɛsin Mali finitigiw ma nka limanaw kɛlɛbagama in hukumu kɔnɔna la Mali finitigiw ka kunnafoni so n'o ye DIRPA ye ale furadama fana bɛ kunnafoni di a m'a fɔ k'a fɔ ko Mali ni sema bɛ ɲɔgɔn na nka DIRPA ka kunnafoniw la a b'a yira de ko Mali finitigiw ni rebelles de bɛ ɲɔgɔn na n'o ye maa murutilen jɛkuluw ye limanaw ni dun y'a lajɛ ko min bɛ nin waati in kofɔ Mali finitigiw yɔrɔ olu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ jamanadenw n'u bolofɛnw lakanani ma nka n'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ CSP PSD Algabas ak Intala n'u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sema fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu in kɔnɔ ka taa se Gacha o n'a ɲɔgɔnna ma yɔrɔ Gacha yɛrɛ ale furadama ale ma don ni nin janfanti jɛkulu ninnu na nka limanaw min bɛ se ka fɔ bi o de ye k'a fɔ DIRPA ka kunnafoniw ani Choguel Kokala Mayiga ye kunnafoni minnu di kununko conseil des ministres kɛnɛ kan k'a fɔ ko sema ye ni Mali kɔni bɛ kɛlɛ de la bi jamanaw o yɛrɛ kɔni maa tɛ se ka siga o la bilen fiyewu ko jamana a bɛ kɛlɛ kɔnɔ wa jugu minnu bɛ yen n'olu murutira ka ɲɔrɔki jamana kan jamanaw yamaruya bɛ se ka di sisan k'u bɛ kɛlɛ jamanaw fo ka se a dan na dɔwɛrɛ tɛ maa minnu bɛ yen n'olu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na n'o ye accord pour la paix ye ka tila ka a sariya sɔsɔ tuguni info matin de y'a fɔ limanaw ale info matin kelen ka kuma la min bɛ faransi ka minisiri dɔ ko fɔ yɔrɔ ale ye kuma dɔ fɔ kɔsani na kuma in ma bɛn Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma u y'a jaabi gouvernement y'a jaabi ko minisiri in ka kuma min n'a y'a fɔ Mali tilaliko kuma de b'a da Mali gouvernement ko nin kɔni ye maa min bɛ ni a bɛ kuma fɔ jɔyɔrɔ t'a bolo walima a ye kuma in fɔ a man ka bɔ ale da minisiri kuturu n'o ye faransi ka nin minisiri min b'u ka finitigiw yɛrɛ kunna u k'a ma ko Sébastien Lecornu ale de ye nin kuma fɔ u ka wasabulon kɔnɔna la da camancɛ la k'a fɔ ko Mali tilaliko kuma ani Mali yɛrɛ ka basigibaliya ani min ye jamana ye fɛn fɛn ye gɛlɛya ye o bɛ se ka don a kɔnɔna la a y'o kuma fɔ nka limanaw a ye kuma in fɔ faransi jamana ɲɛmɔgɔw furadama tile kelen u fana m'u kun kɔrɔta ka bɛn ni kuma in ye u m'a fɔ minisiri in ye e ye kuma min fɔ nin ye i y'a fɔ jamana ma jamana min bɛ yen n'a a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo kabi san 1960 fo ka n'a bila bi la o jamana masina e ye o ka tilaliko kuma fɔ walima i ye gɛlɛyaw fɔ ka ɲɛsin a ma faransi jamana ɲɛmɔgɔw ma minisiri in u ma kuma fɛ u ma foyi fɔ a ye gouvernement y'a jira k'a fɔ o min kɛra nin ye o ma diya ye bi a ma diya ye sini Mali gouvernement y'a jira k'a fɔ a b'a jira faransi jamana la k'a fɔ Mali jamana y'a yɛrɛ ta ayiwa o ni sisan cɛ a bɛ san 63 bɔ kabi san 1960 o b'a jira k'a fɔ Mali tɛ jɔnya la bilen dɛ faransi min ye Mali mara a mɛnna ko u ka jɔnya tɛ Mali kunna kuma min ka d'u ye u b'o fɔ min mana diya don min na mun mana jigin u kun n'u ka cɛ u b'o fɔ Mali jamana ma ko o banna a mɛnna Mali gouvernement transition ɲɛmɔgɔw u ko u b'a ɲini Mali n k'a fɔ faransi marabaaw fɛ u ka ji kɛ u koliji la Mali jamana bɛ dangan min na bi u tɛna jɛn n'a ye maa si k'a fɔ ko i b'i sago kɛ Mali jamana na k'a fɔ de ko u ka minisiri n'o ye Sébastien Lecornu ye a ye nin kuma min fɔ
a k'a dɔn k'a fɔ ko 22 septembre 1960 tɛmɛnen kɔfɛ faransi tina mali kungo tina ɲɛnabɔ pari bilen o banna a mɛnna kuma min bɛ bɔ o da ka ɲɛsin mali jamana ma kuma ninnu u ka a fɔcogo dɔn n'o tɛ mali fana na jaabi kɛ jaabi min n'o na juguya u ta ye o de la gouvernement yɛrɛ ka kuma lasela n'o ye administration territoriale o ministre Abdoulaye Maïga ale ko Sébastien Lecornu ye kuma min fɔ na ayiwa a miirina la gɛlɛya ka ɲɛsin mali ma mali ka tila o de y'u fɛla ye u ka se k'u sago sɔrɔ ko a yɛrɛ b'a ɲini a ye ŋaniya juguya min ta ka ɲɛsin mali jamana ma ŋaniya juguya in ka segin a yɛrɛ ma walima a ka jamana nin kuma de fɔlen bɛ Abdoulaye Maïga ye min fɔ a ko bi bi in na siga yɛrɛ kelen bɛ o faransi jamana kelen in na k'a fɔ MINUSMA bɛ k'a ka minɛnw cɛ ka bɔ mali kɔnɔ ko u bɛ ka MINUSMA teliya a k'a ka minɛnw cɛ yɔrɔ résolution 2690 ye min fɔ k'a fɔ conseil de sécurité ye yamaruya di ko Nations Unies ka bolofara min bɛ yan a k'a ka minɛnw cɛ jamana wɛrɛ jumɛn bɛ taa ka taa olu sugusuguma k'a fɔ k'u ka minɛnw cɛ teliya la wa ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ teliya in tɛ dɔwɛrɛ ye minɛn min bɛ MINUSMA bolo ka se ka minɛn ninnu to yan bamaciw ka minɛn ninnu ta n'o ye mamurutilen jɛkulu ye u ka se ka mali kɛlɛ ni a ye gouvernement ko a bɔra nin bɛɛ janfa kalama nka u bɛ min fɔ jamanadenw ye u k'u jɔ u jɔ malidenya la u ka faamuyali kɛ u ka finitigiw dɛmɛ u bɛ min fɔ mali finitigiw fana ye u ka baara in kɛ ɲɛdɔn ani hadamadenya hakɛ bonyani hukumu kɔnɔna la u kana baga maa ma MINUSMA ka tagali a ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ sabu jamanaw janfan bɛ ko la i yɛrɛ k'i janto o de ye kunnafoni yɛrɛ bi an ye min bɔ info matin kɔnɔ jamanaw aw bonya b'a la n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko nouvelle horizon jamanaw nouvelle horizon a ko ale ye sɛbɛnni kɛ octobre kalo tile 9 tɛmɛnen san 2023 ayiwa ka ɲɛsin Algérie jamana ma ko Algérie jɛlen tɛ jamanaw mali ka gɛlɛya min bɛ sisan Algérie jɛlen tɛ a ko la Algérie de kɛlen bɛ jamana ye bi min ni bamaciw ka koloko juguya u bɛ t'o kɛ Algérie jamana kɔnɔ wa ko o yɛrɛ t'a bɛɛ ye ko min ye dɛmɛ ye min ye sema n'a nɔfɛ jamaw n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad olu bɛ taa dɛmɛ ɲini Algérie jamana kɔnɔna la ka na mali kɛlɛ jamanaw o dalilu sɔrɔla nouvelle horizon ye o kunnafoni di o kɛra octobre kalo tile 9 tɛmɛnen san 2023 nka jamanaw ko Algérie ka lasigiden min bɛ mali kɔnɔ yan n'o ye Al-Hawous Riachi a ye jaabili kɛ a ko nouvelle horizon ye nin kuma min fɔ nin ye octobre kalo tile 9 tɛmɛnen san 2023 a ye jaabili kɛ a ko nouvelle horizon yɛrɛ ye kuma d'a ma jaabi min b'a fɛ sabu a ye kuma in nkalontigiya a ko kuma in nouvelle horizon ma kuma in ɲɛɲini walima dalu t'a bolo k'a fɔ de ko min ye Algérie ye ko bɛ so filaya la a tɛ ka mali dɛmɛ wa ko mali jugu a bɛ ka olu de dɛmɛ ka kɛ mali kan jamanaw Algérie ka lasigiden n'o ye u ka ambassadeur ye min bɛ mali kɔnɔ Al-Hawous Riachi a y'a jira k'a fɔ fɔlɔ k'a b'a jira k'a fɔ mali jamanaw mali ka yɛrɛma hɔrɔnya mali ka souveraineté mali ka tilabaliya ka mali bonya jamanaw mali jamanadenw k'u bonya ka min ye u date don mali ka foyi la ni mali jamana ma jɛn ni a ye ko u b'o bonya o ye fɔlɔ ye Algérie ka ambassadeur y'a jira k'a fɔ filanan la a bɛ min fɔ o de ye k'a fɔ mali basigili ko fɛn fɛn bɛ sen na ani kɛlɛ fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔ Algérie furadama y'i da don a baaraw la min ye bamaciya wale ye ani fɛn fɛn bɛ yen ko bɛ kɛlɛ la bi mali ka tila fila ye Algérie ko ale ye wulikajɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen la ko déclaration du 1er novembre 1954 n'o b'a jira k'a fɔ mali ka bɔ jɔnya wale kɔnɔna la Algérie ko ale kɛra jamana fɔlɔ ye min sera k'i jɔ a jɔyɔrɔ la o baara in ka sabati a ko sabanan la ko sigiɲɔgɔnya min bɛ ani mali cɛ sigiɲɔgɔnya in furadama a kɛra mali ye o a kɛra sahel jamana tɔw ye o Algérie ko ale n'a baden jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko u ka ambassadeur in ka kuma la bɛn ka se ka ɲini olu yɛrɛ ka jamana kɔnɔ bɛn ka se ka ɲini o jamana masinaw fana kɔnɔna la ko de ye laɲini yɛrɛ ye Algérie jamana ye min laɲini a mɛnna a ko kumakan naaninan la ko Algérie hamina tɛ Algérie la k'a fɔ de ko a sigiɲɔgɔn jamanaw
ka basigibaliya do olu kunna k'o tɛ ale fɛla ye o nafa yɛrɛ tɛ ale kan limana a ka kuma duruna la a ko kunnafoni min sɛbɛnna Nouvelle Horizon maaw fɛ ko kunnafoni ɲininkali caman bɛ yen a bɛ o kɔnɔna ɲininkali caman bɛ yen Algérie bɛ o kɛ a yɛrɛ la kunnafoni sɛbɛnnen kɔfɛ limana o ɲininkali ninnu ye mun ye o ye k'a fɔ ko ayiwa Algérie jamana ko jɔnni de bɛ se ka dalu di k'a fɔ ko Algérie jamana ko tɛgɛdenkɔni bɛ se ka ɲɛsin Algérie jamana ma k'a fɔ ko a ye maa dɔ dɛmɛ maa dɔ ka k'o ka jamana k'o buruja ko walima ko Algérie ni Faransi bɛ jɛla o dalu bɛ jɔnni bolo walima ko Algérie kɛmɛ ka rebelle de mara u fɛ yen o dalu bɛ jɔnni bolo ko a yɛrɛ ko nafolo kasabi yɛrɛ k'u b'o di Algérie jamana n k'a fɔ bamaciw ma u ka se ka na jamana wɛrɛ kɛlɛ ko maaw y'o fɔ ko nkalon da Algérie la ko n'i y'a lajɛ hali ko bamaci jɛkulu ɲɛmɔgɔ dɔw k'a fɔra k'a fɔ k'olu ka dagayɔrɔ wɛrɛ to olu la ni Algérie jamana tɛ ko nin kuma fɛn fɛn fɔra nin bɛɛ fɔra maaw de fɛ maa minnu bɛ yen ni ayiwa hamina wɛrɛ t'u la n'o de ye ka Algérie jamana k'a tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ ɲɛfɛ walima ka Algérie kɛ a damana jamana ye k'a fɔ de k'u jɛlen tɛ k'a bɛ min fɔ fasiri min sɛbɛnna Nouvelle Horizon fɛ octobre kalo tile 9 tɛmɛnen fasiri in ko ale kɔni ma jɔsen fasiri in na wa ko dɔwɛrɛ tɛ ale bɔra ka ɲɛfɔli min kɛ o de ye k'a fɔ ko Algérie jamana a t'a yɛrɛ ye nin si kɔnɔna la dɔwɛrɛ tɛ Algérie fɛ hamina wɛrɛ t'u fɛ u sigiɲɔgɔn jamana fɛn fɛn bɛ yen a kɛra Sahel kɔnɔna ye o a kɛra yɔrɔ wɛrɛ ye o ko hamina min b'u la o de ye bɛn ni basigi sigiɲɔgɔnya ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn ka hakɛ k'o lafasa k'o de y'u ka hakilila ye nin kɛra Algérie ambassadeur min bɛ Mali la yan Al-Haous Riyash a ka kuma ye nka Nouvelle Horizon fana y'a jaabi dɛ limanaw Nouvelle Horizon ko ale ye kunnafoni in sɛbɛn ko dalu b'ale yɛrɛ bolo dalu b'a bolo ko Algérie kɛn bɛ a damana jamana ye ka bamaciw k'u kɛ k'u lasago a ka so ka tila ka jamana wɛrɛw kɛlɛ limanaw SEMA Coordination des Mouvements de l'Azawad ko o de tɔgɔ fɔn bɛ ko in na kosɛbɛ k'u bɛ nafolo farali la ɲɔgɔn kan wa Algérie jamana kɔnɔ jɛkulu minnu bɛ sigida maa minnu bɛ yen ko u bɛ taa dɛmɛ ɲini olu fɛ limanaw o yɛrɛ dalu gɛlɛn bɛ fasiri in kɔnɔna la yan yɔrɔ ni i ye dɛmɛ kɛ maa ye ka sɛbɛn d'a ma n'o ye reçu ye o bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔna la ko reçu de fonds min filɛ nin limanaw j'ai saisi Inta Amadou Ag Al-Bashir limanaw président de la commission effort de guerre SEMA Kidal ko a yirala k'a fɔ a ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ maa yɔrɔ n'o ye Zeyni Ag Mohamed $3,000,000 ani sefa wari 100,000 ani kɔ n'i y'o lajɛ dinar la o bɛ se dinar wari 117,000 ani 500 ɲɔgɔn na Algérie ka wari la limanaw o dalu sɔrɔla Nouvelle Horizon ko o dalu b'ale bolo o fana bɔlen kɔ ye Kidal min ye SEMA ye k'a kɛmɛ ka jɛkulu dɔ sigi n'o ye commission min n'o bɛ wulikajɔ yɛrɛ la ka nafolo fara ɲɔgɔn kan u ka dɛmɛ u ka se ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ bɛ kɛ ni jɔn ye limanaw u bɛ ka Mali de kɛlɛ nafolo ka di u ma ko u ye maa bila o baara la n'o ye Ahmadou Aglamid u y'ale bila o baara la ale de bɛ ka o nafolo fara ɲɔgɔn kan bi o fana dalu b'u bolo o kɛra octobre kalo tile 13 tɛmɛnen yalima ko Algérie bɛ se k'a fɔ k'a tɛ nin kalama wa k'a ka jamanaden dɔw bɛ ka SEMA dɛmɛ limanaw ka nafolo bila u ka bolo kan u ka maa wɛrɛ kɛlɛ k'u bɛ se k'a fɔ u t'o kalama wa kunnafoni de filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le soir de Bamako a kumana a y'a jira k'a fɔ Mali ni Russie jamana ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ayiwa ko wɛrɛw bɛ ka bɔ a kɔnɔ ko minnu bɛ yen ni Mali jamanadenw sigilen tɛ ni a ye fiyewu jɔnni de tun bɛ se ka d'a la k'a fɔ ko Mali ka tɔgɔla satellite n'o ye sanfɛ subahana mansin min n'o bɛ bila sanfɛla la limanaw ni a bɛ se ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a to sanfɛ dugumakolo sanfɛ maaw b'u mago ɲɛ a la satellite ko ko don nataw la Mali tɛna a tɔgɔlata yɛrɛ sɔrɔ wa sabu ko Mali ka délégation ba min ni ministre Aluseni Sanu min b'an ka sɔrɔ ni nafoloko ɲɛma ni kuma in yɛrɛ bɔra ale de da yɔrɔ a kelen kun tɛ taama in na
ministre Madina Dambele Madina Sissoko olu kun taara Russie Moscou u ka faaba la yen nɔ jamana a jala k'a fɔ kuma kɛra fɛn caman kan nka ko sira dɔw bɛ yen i n'a fɔ u ka cakɛda dɔw bɛ yen n'u k'a ma ko agence spatiale russe Roscosmos ale de ye Mali y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ na fɛn bɛ yen min bɛ se ka diya ale ye baara ɲɔgɔnya sira la o de ye k'a fɔ Mali kana dulon maa wɛrɛ la satellite ko na sira la a jala k'a fɔ Mali gouvernement ani ma hakili juru cannen Rusiw fɛ yen u ye sigikafɔ kɛ nin ko la k'a fɔ ko Mali sanfɛla k'u bɛna lajɛ ka jateminɛ n'a sɔrɔla min ye satellite ye o bɛ se ka di Mali ma a ka se k'a ka baara kɛ n'a ye a satellite kofɔlen in jamana a baara bɛna don hukumu kɔnɔna la o de ye nɛgɛjuru sira n'o ye téléphone ye connexion ni yɔrɔ bi na diɲɛ taabolo y'o ye ka se ka o nɔgɔya Mali ka se ka ta sɔrɔ a yɛrɛ ye a ka baara filanan nafa bɛna kɛ mun ye o ye an yɛrɛ ka dugukolo fiyɛfiyɛ bɛ cogo min na ka se k'o yɔrɔw dɔn dancɛ bɛɛ lajɛlen k'o dɔn ka min ye ayiwa an ni jamana wɛrɛw dancɛ dɔn wa fana sɛnɛ min bɛ k'an ka jamana kɔnɔ yan dugukolo min bɛ an fɛ yan dugukolo in ka se ka siya dɔn ka se ka baara k'a la walasa ayiwa sumansi minnu bɛ di sɛnɛkɛlaw ma o fana ka ayiwa si dɔn jamana nin bɛɛ de ye satellite nafa ye o de la min bɛ société Roscosmos n'o bɛ Rusi jamana kɔnɔ Mali gouvernement n'u sigira ka kuma ko u bɛna maaw bila ka na Mali kɔnɔ ka na lajɛ baara in a bɛ se ka kɛ n'a sɔrɔla Mali yɛrɛ bɛ se ka satellite sɔrɔ a yɛrɛ ye o la sa Mali na kɛ jamana 12nan ye ni nin donna ba la Algérie kɔfɛ Angola Éthiopie Égypte Ghana Kenya Maroc Nigeria Rwanda Afrique du Sud ani Sudan olu kɔfɛ ka kɛ jamana 12nan ye min y'a ka satellite sɔrɔ jamanaw ni kunnafoni nin ka di koyi Ala ka nin ɲɛ an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la n'an bɔra ye limanaw fasiriden sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko min ye l'élite fasiri a kumana a ko kalanden minnu bɛ yen n'o ye dɛfukɛlaw ye minnu ye dɛfu ɲɔgɔndan kɛ ɲinan a bɛ n'a fɔ olu halisa olu tɛ ka taa yɔrɔ dɔn u yɛrɛ la n'o y'u ka orientation ninnu ye a jala k'a fɔ ko min bɛ a ko kofɔ a tɛ ka waati tɛmɛn'a kan o la sa dɛfu minnu ɲinan dɛfu de ko don min kɛra min jaabi yɛrɛ bɔra juin kalo tile 24 san 2023 tɛmɛnen maa 74 ani maa 375 jamana olu kɔni sigilen bɛ ka u bɛ taa kalan kɛ yɔrɔ min na k'a fɔ de ko yɔrɔw yɛrɛ dɔnnen tɛ u kan ka taa camancɛ kalanso minnu na a bɛɛ lajɛlen dɔnnen don nka jamana u tilalen min n'o de ye répartition ye min kan ka taa yɔrɔ min na halisa kalandenw de sigilen bɛ ka o kɔnɔ fasiri l'élite y'a jira k'a fɔ nin kɔni kɛn bɛ laada de ye an ka jamana kɔnɔ yan san o san dɛfukɛlaw mana dɛfu kɛ ka ban jaabi mana bɔ u bɛ to sigilen u bɛ taa yɔrɔ minnu na n'u kan ka taa kalan tɔw kɛ yen u bɛ sigi ka o waatiw makɔnɔ jamana a dun fana kɔlɔlɔntan tɛ sabu ni san taara ka i to i kan ka waati min kɛ kalan na n'o taara k'i to a bɛ se ka kɛ i kan ka kalan hakɛ min kɛ o fana bɛ taa ka i to o de y'a la ko la kɔlɔlɔ yɛrɛ ye fasidi sɛbɛn kelen ka kuma la a ko gouvernement ye baara dɔw bila sen kan n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn min n'u kama ko nina sɔrɔli a ka se ka nɔgɔya ko gouvernement ye min bɛ tali kɛ octobre kalo tile 17 tɛmɛnen tarata tɛmɛnen ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation a y'a lase k'a fɔ ko ayiwa waati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛna di maaw ma minnu bɛ yen n'u ma nina yɛrɛ bugunatigɛ sɛbɛn sɔrɔ fiyewu n'o ye numéro d'identification nationale o ka se ka taa ɲini o de la a ɲininen bɛ u bɛɛ lajɛlen fɛ centre min filɛ nin ye Korofina jamana maa bɛ yen nɔ ko ayiwa e ka wolo sɛbɛn min ni ayiwa san 2009 k'a daminɛ o la ka jigin maa kɔni b'o la e bɛ se ka taa carte nina dilan walasa ayiwa baara minnu bɛ sen na ɲɔgɔndanw ani maa mago ɲɛ sɛbɛnw carte nina a b'o ɲɛ kosɛbɛ hali carte biométrique ninnu walasa i ka se k'o sɔrɔ ko baara bɛ ka don ba la administration territoriale ye kunnafoni minnu di n'i dun ye jateminɛ kɛ jamanaw nin baara in bilali sen kan waati de fana bɛ a la n'i dun ye jateminɛ kɛ fasiri n'o ye élite ye a ko waati in kɔnɔ maaw k'u jija ka se ka taa ayiwa nin baara in kɛ walasa u ka bugunatigɛ sɛbɛn n'o ye nina ye u ka se k'a sɔrɔ u maa mago ɲɛ baaraw ka se ka olu kɛ ni kunnafoni ninnu an ye nin bɔ fasiridi sɛbɛn l'élite kɔnɔ bi aw bonya b'a la
n'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko lesor n'o ye jamana ka fasiri don a kumana a ko jamana foroba cakɛlaw bɛ se ka dɔn k'u hakɛ dɔn ani sara min bɛ di u ma jamana k'o sara fana hakɛ dɔn nin ye baara kura ye min bɛna daminɛ o k'a ma ko identification physique des agents de l'administration min bɛ tali kɛ a baaraw k'a bɛ daminɛ octobre kalo tile 26 natɔ in na segukaw fɛ yen a baara koromokari yɛrɛ a jala k'a fɔ min bɛ octobre kalo tile 17 ka taa bila tile 20 na ko kalan dɔ bɛna kɛ maa minnu kan ka baara kɛ kalan dɔ bɛna kɛ olu kunna min bɛ centre international de conférence de Bamako CICB walasa u ka se ka baara in kɛ ka ɲɛ jamanaw laɲini ye tɛ dɔwɛrɛ ye lesor ka fɔ la o de ye k'a fɔ mali kɔnɔ yan foroba cakɛlaw n'o ye fonctionnaire ye a jala k'a fɔ dɔw bɛ yen jamanaw olu bɛ sara 2 ta dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ baara 2 la i b'a sɔrɔ u bɛ baara kɛ fonction publique la collectivité territoriale n'o ye jamana ka foroba cakɛyɔrɔ fana ye min bɛ mara cɛmabɔli kɔfɛ u bɛ baara kɛ yen fana sara 2 ta walima n'i y'a lajɛ yɛrɛ foroba cakɛlaw i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen olu bɛ foroba ca la nka limanaw sɛbɛnkolon de b'u bolo a jala k'a fɔ min bɛ nin baara in kofɔ a kun ye o de ye u k'a ma ko sig RH jamana gouvernement ye nin laɲini kɛ a mɛnna ka se ka min bɛ an ka foroba cakɛlaw ko fɔ k'u da dɔn nafolo min bɛ d'u ma sara la ka se ka o fana da dɔn walasa jiginna kana kɛ a ko la o de la n'i y'a lajɛ min ye ministre de la refondation ayiwa a secrétaire général n'o ye Abdramane Bengali ye ale yɛrɛ de ye comité technique ɲɛmaaba yɛrɛ ye a jala k'a fɔ projet min filɛ dɔwɛrɛ tɛ maintenant a bɛna kɛ sababu ye comme programme d'action du gouvernement ka se k'ale don ba la assise nationale de la refondation ale fana de ye nin laɲini kɛ ko mali foroba cakɛlaw o da ka se ka dɔn a kana kɛ jamana ka nafolo bɔ fu k'a di maaw ma minnu tɛ ka baara yɛrɛ kɛ ko o baara de bɛ senna nin waati ninnu na min bɛ tali kɛ a baara fɔlɔ yɛrɛ olu bɛna daminɛ ka ban nka jamanaw ko ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ maa 300 ni maa 6 ɲɔgɔnna olu de bɛna tɛmɛ foroba cakɛraw bɛɛ lajɛlen la ka maaw tɔgɔ sɛbɛn ayiwa yanni novembre kalo tile fɔlɔ natɔ in cɛ ayiwa ni maa min kɔni ma sɔrɔ nin ko hukumu kɔnɔna la e na ɲangi walima ni ayiwa minnu fɔra la k'a fɔ i tɛgɛ bɛ ca 2 la walima i b'i ka sara 2 ta ɲangini b'a kɔfɛ lesor ka kuma don limanaw aw bonya b'a la. jamanaw fasiri lakalili an b'a kuncɛ ni min ye bi o ye le challenger challenger y'a jira k'a fɔ ko terrain kɔni wulila nka ko terrain wulila nka ko wɛrɛ bɛ yen tɛ dɔwɛrɛ ye terrain tɛ se ka boli fiyewu fo terrain kunkolow n'o ye locomotive ninnu ye ko ɲinɛ kana kɛ o fana kɔ o de ye ko kunba yɛrɛ ye n'i y'a lajɛ maaw kɔni nisɔndiyara jamanaw min ye dugumisɛnnin minnu bɛ yen ni terrain sira bɛ tɛmɛ olu fɛ u caman bɛ yen minnu bɛ yen ni u nisɔndiyara nin waati ninnu na terrain ale wulilen a jala k'a fɔ ko nka limanaw ko caman bɛ yen o galabu bɛ ka faga terrain ko in na sabu dɔɔni dɔɔni a bɛ n'a fɔ terrain kunkolo minnu bɛ yen terrain kunkolo 2 minnu bɛ yen n'olu de bɛ ka baara in kɛ bi terrain kunkolo 2 in dun bɛ se ka tiɲɛ limanaw n'o dun tiɲɛna o bɛ kɛ baara jɔlen de ye a kana da o ma a dun jala k'a fɔ ko terrain kunkolo wɛrɛw bɛ yen limanaw minnu bɛ se ka dilan ka bila ni dɔ tiɲɛna dɔ ka ta an bɛ don min na ko bi a jala k'a fɔ terrain kunkolo 2 min wulila n'olu bɛ ka baara kɛ olu ma dilan maa wɛrɛ fɛ o dilanna an yɛrɛ ka terrain baarakɛlaw de fɛ yan mécanicien minnu bɛ yan olu de ye a baara bɛɛ lajɛlen kɛ wa hala a pièce de rechange a ma bɔ jamana wɛrɛ la dɛ a bɛɛ lajɛlen bɔra an ka quincailleries de kɔnɔna la mali kɔnɔna la yan u ka n'u sigi ka baara tiɲɛtɔ lajɛ terrain kunkolo minnu bɛ yen u ka se ka olu bila sen kan a dun jala k'a fɔ hali terrain wulilen ayiwa min ye kibaruya dɔw ye olu sɔrɔla kibaruya minnu bɛ yen ni o tɛ terrain baarakɛlaw tɔgɔ ja jamanaw baarakɛlaw ka hakɛ n'o y'u ka saraw ye olu caman bɛ yen o ma di o yɛrɛ kuma cayara kosɛbɛ ani kita gare a jala k'a fɔ dɔw bɛ yen u bɛ tige kolon de dilan k'olu feere nin bɛɛ ye fɛnw ye fɛn minnu bɛ yen ni u bɛ ayiwa galabu faga don an ka terrain baara la terrain kunkolo minnu bɛ yen u k'u jija k'olu bila sen kan walasa ayiwa taamakɛlaw bɛ se ka caya dɔ bɛ se ka fara sɔrɔ kan walasa terrain baarakɛlaw ka baara a kana jɔ jamanaw Charles Blé Goudé bɛ to ka kuma dɔ fɔ a ka kumaw la ko ayiwa n'i bɛ fɛ ka waranikala ale ɲini kana ɲini maa wɛrɛ fɛ dɛ maa min y'a kunkolo dun i k'a ɲini o fɛ dale n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na an b'a bila yan challenger an ye ne sɔrɔ a kɔnɔ ni ala sɔnna sini gafe kɔrɔw mana bɔ an na ye o kɛnɛ kelen kan k'u lakale aw ye
an b'aw fo dantɛ foli min na kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigilen no ACU 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun be yen no n'o ɲɛsinnen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité la.